Ok, alhamdulillah, avec fond yiri ne ma ko diligi, nya fo bey, mɔgɔ min bɛ yen n'o y'i janfa, i ni nin dɔ jɛnna Ala ka dugukolo sanfɛ ni y'i janfa, i ni patron dɔ de jɛnna baara la, patron y'i janfa, walima i ni muso dɔ de jɛnna, muso in y'i janfa, n balimamuso i ni cɛ dɔ de jɛnna, cɛ in y'i janfa, mɔgɔ min y'i janfa i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, e de bɛ fɛ a tigi ka segin kɛ yɔrɔ ɲini, terikɛ hali n'i bɛ fɔ Kotoko, a ka wuli k'i sɛgɛrɛ, diligi de b'a kɛ, mais ani turabuden dɔ de bɛ baara, n'o ye turabuso 14nan ye, Zumana. Mana mina n'i bɛ fɛ ka nin dɔ sama a ka wuli k'i sɛgɛrɛ i bɛ Zumana de sɛbɛn papier jama kan 32 Zumana bɛ ci 2 1 2 1 mana mina n'i ye Zumana sɛbɛn 32 papier jama kan ni daba ye a 32 laban i bɛ fɛ ka mɔgɔ min karaba a ka wuli k'i sɛgɛrɛ i b'o tigi tɔgɔ don yen k'a siri k'a kuru k'a kɛ sɛbɛden ye i bɛ na diligi sun na n'i nana diligi sun na i bɛ sɔrɔ ka juru siri sɛbɛden na k'a siri diligi la n'i y'a siri diligi yiri la fiɲɛ bɛ k'a fili fala en tant que fiɲɛ bɛ k'a sɛbɛden fifa terikɛ o tigi bɛ wuli k'i sɛgɛrɛ n'a ma wuli k'i sɛgɛrɛ fa bɛ don a la diligi de b'a kɛ ani turabuso 14nan Zumana.